Balimao Anyokma, très urgent. Balimao Yoroka Kalan, bien lundi 27 juillet 2026. Boubou Mabel Diawara contre Premier ministre Ablaye Maïga, Malien. Boubou Mabel Diawara Koko depuis Dr. Sogel Kokala Maïga pour Premier ministre là. Ko Ablaye Maïga Nali, kouye journaliste français ou d'État, koka barakeni ou lui, aye kuman namede, kouni journaliste français ou debe ka barakeni yokombulu, kouye ou lui janfa. Mena yere kumakan de kalade, aou ne anga jango orla me nyongo fe. Comme menda e mentigiladi, Malien ante galo nora mogolade, amena kumakan kala, ala e Dr. Sogel Kokala Maïga ka tien bangebi. Mana anyo de fo, ala ka tien bange halibide. Aou ne anga je, anga Boubou Mabel kumakana me. Kunte kelemina. Inko imbe dam nela gouvernement flana sigli. Gouvernement munu kero kono. Imo be gatim nege ni. Ko dam nela gouvernement flana sigli. Anga kumala me folo. Gouvernement flana sigli. Nomination munu kero kono. Imo be gatim nege ni politicien quoi. J'ai fait une analyse politique. Voilà. Ko dam nela mbe siga oronga deux fois. Anga jekalde. Kunte kelemina. Inko imbe dam nela gouvernement flana sigli. Nomination munu kero kono. Nomination munu kero kono. John nomination. Anga jango woro fana me samno. Woro flair no. Ok. Mais makona mwodo invité. Kata. Aka somela. Jendo kumbo o somela. O jendo be fana kono bi. Min kadu uta korbaru uta. Yoro kadu betai. Voilà. Donc, Ablaye Maïga Nali. Jeni munu kumbe meno tigi photo fana photo iraula Malien ne ni mbefo ka temede bubu nunu mane jabi bubu nunu parce que mena kuma kele fana yaro aye mogo min toko fo ko jeune munu tara ko makoro nye mogo munu reçoit Abdou Niang fana de la ka video kaka toko de ko Ibrahim Traoré a photo fleni inde Ibrahim Traoré sigma nyamogoba c'est-à-dire que kele juma nebe Ablaye Maïga ni Abdou Niang ani Boubou Mabel nyongonche meno segere di fo onyanabi a fleni ave fone mako Ibrahim Traoré ni ne tara Franci nous ne tara ni makoro nyongonye makoro ngo kabe mo mun blaka Mali Franci représenter Mali ni nkumbala Ablaye Maïga ni keleneta ka gouvernement ka communiquer be dinima donc Abdou Niang nunu ni Boubou Mabel nunu olu farla surasuka ka shogeli gen u bolo koni shogeli gena kolu bena burunu berde dun Ablaye Maïga krefe o kera Ablaye Maïga be sebeni kala o de fe quoi munu be sebeni ko de kada Ablaye Maïga tobu mo koni nun quoi Ablaye Maïga te video man fe mbo fa yana da te video man fe bon nunu e sebeni kala o di pour que ka yola ko ou te Ablaye Maïga yere de ngolo mandui anga fomba fana la yaro ne bela ni perevu bede anga fomba fana la me gouvernement fere bi kanga communication minke mo kanga fo bona ngana gouvernement fere to ke ko communication intergouvernementale sigma o be ta be seben nanzarakana jamana min kono ma cheme ma tan wolo vla doro be to kama alo ma tan wolo vla min be gafe boni fomba fana ka jigi Ablaye Maïga kam Evelyn Jack tan yorode Ablaye Maïga ka côté bala ama ko famille halibi intérêt kele de be maliko kele te ubu side aun torla de kuir la victimiser de aun torla de anyenyo nyani munyunde ay nyani jumene munyu et de dabara borake mobili soro ko 40 ko d'une valeur de 40 millions ko transition sababu la ke o soro ebe ka fo alibi ke segena ima segende afraka ka galonteke de dabla ube ka Evelyn Jack kele ube ka Ablaye Maïga de temps parce que on a Ablaye Maïga oya shogali kele obolo ko Ablaye Maïga be na place et fenga et position de duma communication Ablaye Maïga mason ube ka Ablaye Maïga kele odla billahi tallahi ala ka tien bangi nyo de fode ala ka tien bangi ou bebe ka Ablaye Maïga de temps traitement Boubou Mabel e kuma info ni mo ko ngolo te baraka ta fama ata Ablaye Maïga to ko fo mais Boubou Mabel ya ira de ko début gouvernement de changer de kutara France mo nunta ko kana no li ko mo min tara ko makoronge mo munu resoire oui Ibrahim Traoré di donc au lieu de kumbe France armée française ou défend ne afana ngabla Maïga France mo di o ay shogali kele o me o yere beka check ala shogali ka check bangi biu akoko début gouvernement changera Boubou da fo de ko début gouvernement falina ko vraiment ko ça ne va pas koro jumei
n'olu ta intérêt te sɔrɔ hali bubu de la bubu ni Mali vidéo mando de la ka taa docteur Choguel Maïga voir primature la u caman taara réunion bannen u taatɔ so bubu ko k'ale Choguel ma échange sɔngɔ di o tigi ko Choguel tɛ wari di mɔgɔ ma koyi bubu ninnu ye docteur Choguel kɛlɛ parce que a tɛ wari di ne Segu Tunkara wari tɛ ne ni Choguel cɛ ne y'a kanu Mali ko de la Abdou Niang filɛ bubu ninnu filɛ ni kuranɛ cɛ ninnu tɛ transition in fɛ u b'u ka intérêt la n'u ka intérêt tigɛra don min na n'u ma transition haramu a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ ninnu ye intérêt la mɔgɔw di mais nalomɔgɔw ni kunfun de ka ca dugu in kɔnɔ anw kun bɛ transition dɛmɛ wagati min ni mankan anw wariko kun t'an ka problème ye jamais de la vie nous bubu Mabel ni Niang a y'u bila dɔrɔn k'u ka taga palais de la culture la u tɛ se k'o fa ni ye ne Segu Tunkara ni bɛn bila Bamakɔ kɔnɔ bi ni kuranɛ cɛ an bɛ se ka boulevard fa an b'a fa ten ni docteur Choguel ko kala Maïga micro ta bi boulevard bɛ fa dɔrɔmɛ tɛ di mais ninnu tɛ se o c'est à dire voilà la différence u nalen u ye mouvement jumɛn kɛ ko maliyɛnw sɔnni jɔn de bɛ ninnu fɛ hali wulu n'u taara ni Abdou Niang ni bubu bɔra bi ko mɔgɔw ka bɔ boulevard ni wulu ma taa wogon cu la ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ u bɛ intérêt kɛlɛ de la u tɛ Mali ko u bɛ ka k'i n'a fɔ olu de ye Mali nka anw d'a dilan anw ni bɛn ni Choguel n'i y'a ye fɛn ɲuman tɔmɔbaga mana fɔ k'ale tɛ ɲɛ kɔ o kuma a buruna mun kɔ o b'a yɛrɛ faga aw bɛɛ nana don transition ɲalen de anw d'a dilan anw de Assimi Goïta dilan pièce par pièce k'a dilan k'a ko k'a jɛ ka parfum fiyɛ a la Assimi Goïta kasa de jɛlen aw nana c'est-à-dire que aw ye barama nɛmunnaw de des pires escrocs fanga mɔgɔw bɛ ko de faamuya bi fanga mɔgɔw yɛrɛ ma bilara ɲɔgɔn na bubu ni Niang ka nkalon tɛgɛ la o u yɛrɛ ma ye réunion kɛ ne b'a kalama Evelyn Diack ma b'a kun fɛ dɛ e ma Evelyn Diack bɔra avec assurance ya Evelyn Diack est une dame très puissante aujourd'hui n'a ma Evelyn Diack to a bɛ taa si kabando la bila an bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na Evelyn Diack bɛ yɔrɔ na bi elle n'est pas n'importe qui dɛ ne n'a ka dilantaw tɛ kelen ye anw transition ye anw de aw tɛ dɛ aw bubu ça n'i ye bubu ni Niang kumakan min i b'a la kale kol de Assimi ta k'a bila présidenya la anw de an ka pɛrɛfu filɛ nin ye toute l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui dans une certaine mesure le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui et c'est pourquoi les peuples africains partout soutiennent la lutte du peuple malien. Kuma bɛ banna anw de Assimi tɔgɔ di Assimi ma i b'a ala ye farafin ne ma siya diɲɛ kɔnɔ siya min janfanti ka tɛmɛ farafin kan u y'an tɔgɔ effacer k'an tɔgɔ ko ka k'i n'a fɔ et puis u ka wulu ni jakuma dɔ bɛ bɔ bubu ninnu de ni bubu ninnu tɛ transition ka sɔrɔ bubu ninnu de tun bɛ ka transition kɛlɛ kunun bubu yɛrɛ da tilara k'o fɔ o fana vidéo filɛ nin an b'o fana vidéo kalan ko la bubu yɛrɛ da ko kunun k'olu tun bɛ ka transition kɛlɛ ko ni maliyɛnw tun y'u ta olu fɛ ko bilahi talahi ko Assimi ninnu ko Mali tun bɛ ci ko parce que k'olu tun bɛ fili sira kan adamaden yɔrɔ bɛɛ b'i don i bɛ bɔ mais ni da y'i don i tɛ bɔ dɛ bubu yɛrɛ da d'o fɔ a vidéo bɛ yen dɛ bubu yɛrɛ dabaraba de b'o fɔ a vidéo bɛ yen je pense que je dois avoir la vidéo là a vidéo tun bɛ n bolo quoi j'avais la vidéo là ici là voilà a vidéo yɛrɛ tununa ne yɛrɛ la yɛrɛ voilà malheureusement a vidéo tununa na dɔɔnin quoi mais n ka vidéo wɛrɛ la n b'a vidéo la bɔ n b'a yira o la bubu da de bɔra k'a fɔ bubu ko non ko olu ko ni maliyɛnw kun y'u ta olu fɛ ko Mali kun bɛ ci bubu y'o fɔ moi j'avais la vidéo là mais malheureusement vidéo in tununa na donc k'a fɔ ɲɛna an bɛ yɔrɔ na ko bi ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna ko ma ban dɛ voilà n bɛna yɔrɔ dɔ fana bɔ k'o yira maliyɛnw na sisan quoi voilà bubu ye kuma dɔ fana fɔ tuguni bubu ka kumaw ka ca dɛ an bɛna bubu ka kuma wɛrɛ fana kala tuguni an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ olu bɛ fɛ anw ka tiɲɛ min fɔ wallahi n'an y'o tiɲɛ fɔ Mali bɛ wuli Tunkara Evelyn Diack m'a fɔ k'u bɛ nkalon tigɛ ko u bɛ fɛ k'olu ka tiɲɛ min fɔ ko n'olu ye tiɲɛ fɔ ko Mali bɛ wuli maliyɛn bɛɛ ye kuma in mɛn k'u bɛ fɛ olu ka tiɲɛ min fɔ n bɛ sigi kuma in kan an ka lamɛn olu bɛ fɛ anw ka tiɲɛ min fɔ wallahi n'an y'o tiɲɛ fɔ Mali bɛ wuli voilà ko n'olu ye tiɲɛ fɔ ko Mali bɛ wuli ale yɛrɛ sɔnna k'a bɛ nkalon tigɛ
Mogo do fana ben na me kono le tien fo ko Mali be wuli o do dawere no le tien fo beta kaso de la ça c'est clair ou ye basé sur galon tege de la ou ye so sur galon tege la ka mobulu sur galon tege la mais don la bet la ka saka mobulu tuy ibe sa ko basé ba utu mo rebo du ini mu beti de kaburu kono ini ka hornya ni ga dambe nata ba de ya u bebla aya ka dien tien ka lahara tien ne sara domi idem be dugo iba fuko Mali wari u te so aka foko bubu de ni nin korana che bubu e densité titigi Mali plateau ka le fade bubu parce que be doni kalon tege tie la honte wallahi eni nyang des pires escrocs abise ka munde ke aba non de transition ni aundi koni aw kumbe asimi deme domina an kunta keni galonyo non an kuma keni tiedi ben nga video koro be ni transition munga na mabe ambe boka fo pian ura to ko ku mogo be aude la parce que ou te tien fait ne tien fo bibubu ibita si kasola odoro ndu ngalon keri talai kaso ta ifana be balon ngalon de fana donc ne galon ka galon officialisé di kona nye tien fo abe tien do bubu babel ka tien te dore bubu bado asimite sedi ma tese ka fo kona nye tien fo ko Mali be wulo to dore de ni bubu ye tien fo Mali on ba fo ko ko bubu yere da fo de ko asimi desera bubu ka tien te dore asimite sedi ma tese ka fo hali Mali wulu ni ani ba ko asimi desera soro si ntesi bubu de la ka fone na ko se gutungara kebi ka chansi tien ko ne bubu be esegu tungara place la ne be fembe soro subulu parce que mbe ko be tutala a wakati bubu yere kumbe gera na pour ka gera soro subula o ko be temena ndete ndado lawo lin direct kumba ni soro si nunu che wakati na bubu kumbe nyaba on fedi ben be ay ben ngininga bubu ko no kambe tiendo fola kibe ko soro kale mu fama soro si na dron kibe to ka uklola ja kuma nu de fugina ko kuma jamu nongo bubu ngo nete jili ne horom clublin ne tungara halaladi ete tungara jeli de non ne te se ka soro su majamu mu de la o ma munge kufo ka angeni ka ma kelen famo non ay malioni la bo usara boulevard la antolu su janfa donc bubu bora ay kuma were fana fa nga jango fana metukunu ay kidalugo kuma fana fo kidalugo inasa ay kuma ro fo kidalugo ina nga jango oro la me folo de anyo kuma de fo ala me kanyo mu fo ko ni wage chella ka suru ko ni wage kere fala ka suru ko ni man ko kuma fo ko no fo sa abe ke mo ko na fa kidal bambulu munu fana ko kidal tambulu munu fana ko kidal bulu lu fana France ka suru lu fana ko kidal bulu lu fana fo muna France ma fo ma ko le kalonti abi bulu ko edi tu as le feu vert kata intervention ke ka bom tiro la no bibulu mais ma sécuriser de folon non ngara galon tigale o mo ko ta communiquer la je dire pas communiquer la je dans sur bombardement mo ko dans la région de Kidal aux alentours de Kidal ni que le conflit sans fla min nyan bulu ko uyale kele ko parce que kale ko Kidal be Mali bulu ali ibusi bora ka fo ka galon teke dabla ibusi ka o video bi o ni dugu bi bolo ita muna uta avion wuli gata kati bombarder ngo kati be Mali bulu muna tata Bamako bombarder parce que Bamako be Mali bulu na fora ke ka avion bita dugu bombarder ko dugu be e bulu américain te avion ta dongo do kataka avion ma américain ma avion ta kataka iranien ka gidi fara est-ce que Iran be américain bulu wa serika abe kuma e boloko mo be jimu nu de faire les gens comprennent tout che ijo mogo ka do meche ay ka plan be famera betigeli no iladi betigera et la faut qui tue ko fait voilà la réalité kuma ba mananga be de folen flendi mogo tigera et la de bubu faut ko tue ko fait kuma ba mananga de folen flendi nata ibe fefe fate do mogo shi kungulu hali fali ni a fate do kungulu la ko kidal bambulo choko jume ni kidal bambulo muname takai est-ce que anga gouverneur de kidala est-ce que anga préfet be kidala dugu me bolo et ka taka dugu mi visiter e be se ka ta kidalo e ka avion drone be se ka ta enno américain avion te taka dongo do ka taka Iran bombarder est-ce que Iran contrôle ba américain bolo contrôle ta bolo asari avec galon tege ala te maluya
Bon, voilà des voyous. Bon, ma belle, me kuma kele fingina. Aw negete surasi ni chamanta ou fait. Peut-être Assimi nous se ka fait doni. Mais surasi nous be forna ou 80 sita ou fait bi. Ni courana che, me ka tien di fingina bi. Metla kana no prévu ye, metla ko vidéo fana ke. Bobu, Evelyn Jack ma ba kun fait de. Evelyn Jack e surasu ka kuma. Abe ka munga na mandi surasu ye ni courana che Evelyn Jack bora ko di fo. Chef d'état-major ma ba kun fait. Na ma dabla obeta kaso la fana. Ay erreur bobu nunu ye erreur do de ke o de surasu faka mais meno erreur fana vidéo fana ke auta do abe danger là na mo gelu fermé billahi tallahi abe takabanu la teme auta ka mo ko bla Evelyn Jack nenia Evelyn Jack ma kuma kun fede Evelyn Jack kuma na surasu de tokola Evelyn Jack ma ba kun fede nyala na krache ne be affaire kalama o ay bobu nunu ye kuma action do de ke Malien, ma vidéo que m'ta ke bi quoi parce que n'te fait ka vidéo churu ngonjo ko lu mani ngeblin quoi mais ma blachine na bilambe bona secret malani ne kundo ala docteur Shogel ka tien bangi docteur Shogel ko ku ka to ka tien fo ko nu be kuma ku ka tien fo ko il faut toujours dire la vérité docteur Shogel Maïga fo anga jango la mais devant tous les ministres qui sont assis ici et je l'ai répété au président j'ai dit mesdames messieurs les ministres retenez une chose. Il faut toujours dire la vérité aux Maliens. Certains pensent que la politique c'est mentir. La conclusion que moi je tire, c'est qu'en politique, il faut toujours dire la vérité. Quand vous ne pouvez pas dire la vérité, il vaut mieux ne pas en parler. Ma bonne. J'ai dit au ministre. Abefle. Shogel Maïga kumbe aka propagande n'allait kumba contrôle. Abefle. Malé akambe.